Au bismillah anga chaîne YouTube sanfɛ n'o ye English Easy anglais nɔgɔma. Baden anglais ka ɲi mun nafa ka bon kosɛbɛ an ka ɲɛnamaya la bi. Wa kan min don fana kalanni ka nɔgɔ kosɛbɛ n'i y'i ɲɛsin a ma. O de kama an ka ni chaîne YouTube ni a labɛnnen don o baara in de kama. Kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ma kalan bɛrɛ kɛ walima u ma don kalan yɛrɛ la. I abonné chaîne in na. An bɛ anglais kan di ni technique ye i b'a faamuya cogo min na e yɛrɛ bɛ kan min mɛn a bɛ fɔ o la ye. Ola an tun ye walada minnu daminɛ walada fɔlɔ an y'o ye kunu n'o ye lesson 1 greetings foli hali bi an bɛ continuer o foli kelen kɔnɔna na ni mɔgɔ fila ye ɲɔgɔn fo u kan ka foli lasegin kɛ ɲɔgɔn ma cogo di an ko foli anglais fɛ yen groupe ba fila don foli minnu sirilen don waati la ani minnu sirilen tɛ waati la foli minnu sirilen don waati la an y'o fɔ n'o ye good morning o bɛ fɔ ani sɔgɔma good afternoon ani tile good evening and so walma ani wula donc foli min sirilen tɛ waati la o ye hello hallo hi bade o hukumu kɔnɔna na an bɛ continuer hali bi n'o walada tɔ ye n'o ye ni mɔgɔ fila ye ɲɔgɔn fo u kan ka foli lasegin kɛ ɲɔgɔn ma cogo di c'est-à-dire ka ɲɔgɔn ka lahala ɲininkali kɛ i n'a fɔ n'i ko ani sɔgɔma hɛrɛ sira wa ani tile hɛrɛ tilenna wa ani su hɛrɛ sira wa olu n'a ɲɔgɔnnaw an bɛna mɔgɔ fila ka foli ɲɔgɔnya latɛmɛ bi minnu bɛna ɲɔgɔn fo nin waati dɔ la kelen in na ka sɔrɔ ka foli la segin kɛ ɲɔgɔn ma n'o ye ka ɲɔgɔn ka lahala ɲininkali kɛ misaliya dɔ kɛ masa ko good morning i fana b'a jaabi good morning i bɛ se k'o kelen kan n'a ko morning morning a ko good afternoon i fana b'a fɔ good afternoon good evening i fana b'a fɔ good evening hello hello i bɛ se k'a jaabi ni dɔ wɛrɛ mun tɛ nin ye n'a ye hello fɔ maintenant n'a bɛ ka lahala ɲininkali kɛ i n'a fɔ a k'a fɔ comment ça va comment vas-tu comment allez-vous i b'a dɔn nin kumakan saba bɛɛ kɔrɔ kelen i bɛ cogo di i ka kɛnɛ wa anglais la nin fana anglais b'a fɔ ni cogoya caman ye ni dɔ ko i ma good morning i fana b'a fɔ good morning a b'a f'i ye how are you how are you o kɔrɔ ye comment vas-tu how are you o ye k'a fɔ k'a teliya sinɔn i b'a fɔ how are you how are you o ye k'a sumaya mɛ kuma teliman de ka di anglais ye i b'i deli o fana fɔli la o t'a bali i k'a mɛn tɔgɔ a sumama o bɛ f'i ɲɛna nka a fɔli k'a teliya i b'i deli o la parce que n'i taara anglais cɛ ma olu bɛna fɔ o cogo la olu tɛ ka niveau dɔn y'a ye donc how are you a fɔ nɔfɛ répète avec moi how are you o kɔrɔ ye ko comment vas-tu comment allez-vous comment ça va e bɛ cogo di i ka kɛnɛ wa a b'a fɔ k'a teliya a b'a fɔ how are you how are you n'i y'a fɔ cogo dɔ ye i bɛna dɔ fana ye a bɛ fɔ cogoya wɛrɛ fɛ mun tɛ nin ye a b'a f'i ye ko how is it o ni nin bɛɛ kɔrɔ kelen koyi how are you how is it a bɛɛ kɔrɔ kelen a fɔ nɔfɛ how is it a fɔ cogoya wɛrɛ fana bɛ yen o ye how do you do a fɔ nɔfɛ répétez avec moi how do you do o fana kɔrɔ ye ko comment vas-tu comment ça va a dɔ fana ye how are you doing ale américain de b'ale fɔ ka caya an ye tɔ saba min fɔ i bɛ se k'o mɛn Canada Angleterre Australie ani jamana wɛrɛw la nka américain de bɛ laban in fɔ ka caya how are you doing u b'a fɔ ka teliya tuma dɔ la hali t'a faamuya how you doing y'a ye k'a sɔrɔ a bɛ fɔ de a sumama how are you doing o kɔrɔ ye ko comment ça va donc nin kumakan naani bɛɛ kelen a fɔ nɔfɛ n b'a naani bɛɛ fɔ how are you how is it how do you do how are you doing nin naani bɛɛ kelen o kɔrɔ ye ko comment ça va comment allez-vous comment vas-tu i ka kɛnɛ wa i ka lahala bɛ cogo di hɛrɛ sira wa hɛrɛ tilenna wa hɛrɛ sira wa ninnu bɛɛ kelen i n'a fɔ a bɛ fɔ bamanankan na ka bɛn ni waati ye cogo min na nka anglais tɛ nin fɔ ka bɛn ni waati ye u b'a fɔ waati bɛɛ sɔgɔma i b'a fɔ how are you tilegan fɛ how are you sufɛ how are you tilegan fɛ sɔgɔma i b'a fɔ how is it tilegan fɛ how is it
Sufe, how is it? Iba for wati be. How are you? How do you do? How are you doing? How is it? Nimbe correctly. Donc, ni mogo ni foima, eba jabi sa chukudi. Angoni mogo kuima, how are you? How is it? How do you do? How are you doing? Eba jabi chukudi. Eba jabi chogo saba amino dima fana. Dowaro ube soro muntu inga ame saba dima, kana chaya ima. A follow ni mogo kuima, how are you? How is it? How do you do? How are you doing? Eba jabi fine. Fine. Afon nofe. Fine. Fine. Kana for fin. Dia seben chokola je. Eba for go fin. Fin tede. Fine. Fine. Ebise ka dandrom. Fine. Okoro ko sava. Fine. Sava. Nga kene. Bashiti. Fine. Ebise ka fafana. I'm fine. I'm fine. Ebe am faraka. Afon nofe. I'm fine. I'm fine. Oya jabi doy. Adab defana. I'm good. I'm good. I'm good. Sega kan nofe. I'm good. Do ibse kan jabi saba for ni mogo doy ifoli la bokila. Nako how are you? Iba for fine. How is it? Fine. How do you do? Fine. How are you doing? Fine. Ibse ka jabi na. Ibse ka fofana. I'm fine. How are you? I'm fine. How is it? I'm fine. How do you do? I'm fine. How are you doing? I'm fine. Ni ajabi fulana. Ajabi sabana ibse ka for I'm good. I'm good. How are you? I'm good. How is it? I'm good. How do you do? I'm good. How are you doing? I'm good. Yae, donc ni jabi sabaye ame damima. I'm fine okoro nga kene. Fine nga kene. I'm good. Ça va. Bashi tena. Donc ni bekele. Kuma ibse ka fo chuga chama na anglela ina fo biso hali kamerula na kuma ame anglele sona. Donc nyiningali nani abe koro ekele. Jabi saba fana abe koro ekele. Jabi woro besoro munte ninga ame dan sabama. Nyiningali follow, how are you? Aflana, how is it? Asabana, how do you do? Anana, how are you doing? How are you doing? Niba jabi, fine. We follow. Flana, I'm fine. Sabana, I'm good. Donc ni follow ye, ni nyiningali anu jabi u. Ni efana mba fe katigi nyininga. Ifananga keno, iba for and you? And you? Aba for I'm fine too. I'm fine too. How are you? I'm fine. And you? I'm fine too. How is it? I'm good. And you? I'm fine too. Yay, donc eba jabi nchugola. Ibi seko afana yininga. Ifananga keno, afana wafu I'm fine too. Amina, dialogue do ken kofe mo fla olube baroke, ubi nyogon fu. Ubi nyogon yininga fana kasroka jabi. Ega video nusu fwa dana. Video sabana fana ikola je. Ibi na anglais famille halateme. Kambe wati we.